Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara aleni jegemo ni veterinaria ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le to Bamako ka ofi école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mamba fa saka kalange sene kota nasra fe bagamara jegemo veterinaria ani sene tasra bela jele fe Iwasado agressif la unuka système LMD ni mamba feka DT kesa kanyeshi reproduction animale incinération artificielle animalement ibese ka taye munu fana ba feka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana bese ka taye miye DT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo sebe olu be damine miye novembre kalo tletanye katabla sa fomiye kalanta olo watula mamunu mana yin sugandi ikon ma do be wasa soro sabula miye bagamara jege mo kata se veterinaria barawma o bela jeremeke togo seben sara osa olu ni togo seben go ni seben febe kala ibe se ka weleli ke nega juru srala miye 74 98 74 47 74 98 74 47 miye agressif Bamako abe Bamako ka o feya Krengrene yala sotiba esad malien ale kandulati kere kenefe nautara e dongo do kaw bismillah ka nye Gilles Jean Bekone vétérinaire do wa minye kalanso nye atige ale yere ayaw bolu jona sabula minye kalanyoro nye a kalanso a hakew donendo ya sawka se ka de on togo sebe jona ukake ama jigisigiye Au bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye
i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMS aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci gaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye
dugutigi nin gɛlɛya waati in na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma. sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye février mars kalo ale tile 5 ye bi ye san 2026 min ye sunkalo ye an b'ale tile 16 la fala ye sɔgɔma in na an bɛna na taa Macky Sall ale ka candidature a labɛnnen don cogo di mun ni mun bɛ sen na an n'an da don o la. Maître Cheikh Oumar Konare ale ye bataki ci an ma diɲɛ nafa ni diɲɛ nata ni diɲɛ kɛlɛw mun b'u dugu ma an n'an da don o la k'o fana fɛsɛfɛsɛ a bɛ se k'o faamuya cogo min an ka saraba i n'a fɔ don o don alamisaw fala ye o ye conseil des ministres ye sanu ye sɛbɛn damadɔ ta min ye magantalaw ka musakako ye fala ye miliyari 2 ani miliyɔn 270 fala ye 125 o de talen no Mali gouvernement fɛ fala ye ka hijita kɛ ni Ethiopian Airlines ye ɲinanta ye Ethiopian ye o de bɛna taa n'an ka hijitalaw ye o la conseil des ministres y'o yamaruya di an n'an da don la an ka jamana kɔnɔna na min ye basigibaliya ye Buguni sira an n'an da don kuma fana na ka taa se sunkalo kɔnɔna na dɛmɛ minnu bɛ ka kɛ hali bi kɔkan kibaru olu n'a ko tɔ datugu bi sɔgɔmada in na aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma aw bisimila aw bɛ jani de sanfɛ ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an dɛmɛbaaw olu fana ma Jaba Sidibe ni ale bɛ salakaw ka sigi la an b'a fɔ monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Babukari k'an b'a fana fɔ Dɛnɛnkɔrɔkaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen ye Tabani marabolo kɔnɔna na ani kanu a ka kanu na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Seku ale ni min ye uruzo ye cɛncɛnbɔla don danganda la Kalabankɔrɔkaw fɛ yen k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn fala ye n ko ni mago bɛ nɔnɔmugu la Nido première qualité namara tɛ min na fiyewu se y'a fɔ fana fɛ yen Torokɔrɔbugu i bɛ nkalon bɔ anw da pewu e y'a nɛnɛ ka ban a bɛ cogo min e yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ y'a ye o ni e tun bɛ min o ni nin tɛ kelen ye dɛ donc ni maa mago bɛ Nido première qualité la a wuli aw ka se y'a fɔ fana ma a
ale ka baarakɛyɔrɔ bɛ Torokɔrɔbugu kɔfɛ ale tɛ foyi feere ni Nido tɛ produit kelen bitigi kelen bɛɛ lajɛlen k'i sefa ka se Jalafara mairie Seydou Sakɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na ka Jalafara ka bɛɛ lajɛlen fo Seydou ale sababuya la dugutigiw an y'aw ka ci ye an b'aw fana fo k'aw waleɲuman dɔn Fala ye n'an y'o fo an bɛ Siriman Bacili fo monsieur le maire ale fana b'an kanu kosɛbɛ a b'an lamɛn Thierno Umar Asijalo le jeune k'a fana fo ka se Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso ale ni Amadu Gasama ale bɛ domaine kɔnɔna na Ise Kone petit Nino min ye wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na Fala ye Fala ye bi sundo yɔrɔ kuma bɛnkɛ nisɔndiyalen nana dɛ a ko denmisɛn min ma wuli ka soli ka sɛsulu dayɛlɛ Fala ye k'o ta ye sɛdensu ye bɛnkɛ ko ni maa ɲɛna cogo cogo Fala ye ko dɔ bɛ sɔn dɔ da i la a ko kuma kɔrɔ dɔ bɛ yen k'o b'a fɔ ko wari tɛ se ka bange hɛrɛ la k'o t'anw ka tiɲɛ ye han Fala ye ko wari bɛ maa bɔ nɔgɔ la bɛnkɛ ka kunungo kuma la fana ko k'i kana sira saya ɲɛ bɛɛ bi sa kana sira kelenna kuma ye Fala ye o bi bɛɛ sɔrɔ nka i ka siran jamala malo ɲɛ jamala malo k'o de bɛ hɔrɔn danbe bɛ bɔ i la Fala ye ne t'a tɔ f'i ye dɛ ne b'o mara n yɛrɛ kun a nisɔndiya ko i b'o dɔn kunungo bɛnkɛ de nana ni suntigɛ ye Fala ye ko Usumani Sherif Marani Ayidara taara a terikɛ fɛ yen n'o ye Sheikh Yakubu Dugure ye comme ale n'o ka di o bɛ kuranɛ dɔ Fala ye Usumani Sherif Marani Ayidara taara o fɛ yen Sherifukɛ taatɔ o fana ni ye bonya minnu kɛ u ye dɔ k'ale kun Fala ye an fana y'an sun tigɛ n'o ye kunungo a ko de la sa ko a nisɔndiyalen don fɛn fɛn b'a kɔnɔ Fala ye a ye gundo caman di kunun na nka ne bɛ n da o mara fɔlɔ nin ye a ka zanadalenw ye a ye minnu fɔ kunungo bɛnkɛ yɛrɛ bilama a labɛnnen don a bɛ fɛ ka taa Segu koyi parce que a n'a kɛ kunungo Sherifukɛ y'u bon ye han Sheikh Yakubu Dugure Fala ye n bɛ se ka fili mais min kɛra ɲinan n b'o fɔ san 2014 Fala ye ani Sheikh Yakubu Dugure bɔra yan a bɛ fɔ minnu ma ko kadiriya maaw olu ka ɲɛmayasoba min bɛ Marɔkaw fɛ dugu min na ko Magda Fala ye u taara ye kuranɛ dɔnbaa maa 300 ni kɔ ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Sheikh Yakubu Dugure de ye bɛɛ da a la ne de tun ye kunnafonidila ye ka tugu kɔ bɛnkɛ ko k'a terikɛ don Fala ye bɛnkɛ dun ka teriya ka di n'ale tugura maa min k'a ti bɔ i kɔ a ko foyi ti bɛn bɔ k'an k'an jija an k'an sinsin Sirifukɛ ko k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula a y'a yɛrɛ dɔn maa ye Fala ye ka maa tɔw fana dɔn maa ye k'a k'o sinsin yaasa tɔn bɛ se ka taa ɲɛ cogo min nin y'an ka bi sunoyɔrɔ kuma ye Fala ye n'an bɔr'o la an bɛ na an ka laada la sɔgɔmada in na an bɛ taa gɔngɔnteri Fala ye baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bilara n'a bɛ maa 200 ni kɔ bɔ k'olu ka bataki de ci u ka baarakɛyɔrɔ ɲɛmaayaso ma yaasa u bɛ se ka sigi ka kuma kɛ cogo min na a ko ma bɛn han an ka jɛ an ka u yɛrɛ ka ɲɛmaa lamɛn n'o ye ɲama Abulayi Danbele ye syndicat secrétaire général do gɔngɔnteri ciment ale kɔnɔna na o jansi ko kuma mun fɔra an ye lettre d'u ma k'a fɔ ko mɔgɔw b'u la le 25 o kɔni ye lettre in jaabi ko sikafɔ tɛ se ka kɛ nin waati in na ko sabula ko jaabi jɔnjɔn t'olu bolo ko d'an ma an ka ko ninnu lahala ma donc ko fana an ka point plupart bɛɛ bɛ direction régionale la Kayi donc k'an ka olu makɔnɔ jaabi min mana bɔ yen donc san y'olu siège ka ban k'an ka plan bɛɛ bila ni tribunal donc ni jaabi min bɔra yen an ma jɛ ka baara k'o la o pour le moment o si k'a fɔ kɔni jaabi jɔnjɔn t'olu bolo an ka nin lahala ninnu kɔnɔ donc o bɛ se ka min fɔ an ye donc ni inspection ka jaabi ninnu o tribunal jaabi ninnu bɔra
kana mɔgɔ bɛ sika fɔ la k'an bɛ se ka sika fɔ demande tuguni kura ye donc n'a dépendait don olu ka disponibilité fana la ko a b'a sɔrɔ o t'a ma sɔrɔ o fa ye bon an kɔni bɛ waati min na vraiment gɛlɛn tɛ juguman don sabula février fana sara sarako kuma tɛ yen donc janvier sara ma sɔrɔ février fana sara ma sɔrɔ 13 mois ma sɔrɔ donc an kɔni bɛ baarakɛyɔrɔ la franchement denbatigiw juru ta yɔrɔ yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ baarakɛlaw bolo tuguni donc ni waati in na kɔni franchement gɛlɛn tɛ juguman don sabula hali u tun b'an pointeli minnu kɛ n'an nana présence k'olu ta u y'o bɛɛ jɔ donc baarakɛla kɔni bɛ ka taa baaraw la de don o don mais mɔgɔ si tɛ jate la u ka minɛn kɔnɔ tuguni mais an tɛ pointe la a mana taa président an bɛ sigi donc baara kɔni bɛ ka taa o cogo de la an kɔni bɛ taa baaraw la ka taa dɔɔni kɛ midi mana se an bɛ na so donc mais wula fɛ tuguni an bɛ yɛlɛ tuguni seli fana 17 heures dɔw bɛ jigin donc mais o bɛɛ n'a ta baaratigi tɛ ka an pointe an kɔni b'o degun kɔnɔna na voilà seulement an bɛ information di jamana autorités ma hali bi an b'a la kura u ka Diamond Cement wele denbatigi 400 ani iko donc olu bɛɛ bɛ degun na usine ka tilenibaliya a n'a ka yɛrɛsago kɛ degun ma défaut tɛ baarakɛlaw la foyi défaut bɛ entreprise de la entreprise kelen don k'a ka gɛlɛya bɛɛ ta k'a da baarakɛlaw de kan donc o ye wale an fa jamana kan wale min man ka kɛ an bɛ wele bila autorités ma Diamond Cement kelen tɛ usine min attaquera usine joli de attaquera mais aw tulo bɛ jɔn ninnu mankan na n'a bɔra Diamond Cement la donc an bɛ autorités wele sariya yɛrɛ latilelibaga a y'o wele a ka sariya latilen ani Hindu ni ɲɔgɔn cɛ sabula aw denw a n'aw balimaw de bɛ usine na aw jija aw kana sɔn fiyewu jamana wɛrɛ mɔgɔ kana k'a fɔ k'a b'aw mara o ka jamanadenw mara aw bolo mɔgɔ si kana sɔn ma anw bɛ o hukumu de kɔnɔ an tɛna jɛn n'o ye bi sabula an tɛ sɔn jamana wɛrɛ si kana k'a fɔ k'i bɛ i ka mara ta ka da an kan an n'i ye baara kɛ ɲɔgɔn ma de an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ n ka expérience ta ka baara k'a la n fana bɛ ka expérience an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ baara bɛ ɲɛ cogo min na an bɛ baara kɛ mais k'a fɔ k'i bɛ ka an ka jɔn ye an tɛ mɔgɔ si ka jɔn ye a ko hukumu kɔnɔna na a baara ɲɔgɔnya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ kun ni sariya fɛn o fɛn kɔnɔ i bɛ baara kɛ n'o sariya de kɔnɔ ka baara kɛ mais n'i tɛ se ka baara kɛ ni sariya kɔnɔ i bɛ baara bila i bɛ taga donc il faut que autorités k'u kɔfilɛ anw na sabula anw de ka kule fanga ka bon ni usine ko in tasuma itaki don ni usine joli la mais a si ma kule a si tɛ joli a bɛɛ bɛ baara la 100% a bɛɛ bɛ baara la 100% wa u bɛ ka baarakɛlaw bɛ ka sara fana donc mais pour le moment anw kɔni baarakɛyɔrɔ Diamond Cement gɛrɛn tɛ dalen don anw de kun an t'a dɔn fɛn fɛn de bɛ Hindu kun u ni kan cɛ u tɛ fɛn fɔ anw ye mais u k'an ka jamana autorités u k'an ka dɔ f'olu ye donc u ka wele lase jamana autorités ma u ka Hindu wele u kana busalahan min b'u fɛ u k'o fɔ o lamɛn n'u tɛ se ka baara in wuli u ka baara in minɛ u la parce que an bɛ baara yɔrɔ min na i b'an baarakɛyɔrɔ an pɛrɛnnen don ka baara wuli 100% hali ni Hindu tɛ an bɛ baara wuli 100% baara bɛ ɲɛ fana donc an bɛ wele bila autorités ma hali ni Hindu yɛrɛ tɛ yan yɛrɛ baara in bɛ kɛ 100% donc n'a o ma da la autorités ka kalo kelen 3 mois essai dɔrɔn di u ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ta ka n'o sigi an kunna 3 mois u k'i sigi k'a lajɛ Hindu yɛrɛ b'a dɔn ko jaga ko o ye erreur kɛ 3 mois an bɛ usine na fonctionner 100% donc an bɛ min fɔ autorités ye o kɔnɔdimi tɛ tuguni ɲɛdimi de don quoi donc o k'a lajɛ k'i kɔfilɛ anw na ka kuma Hindu fɛ. Fala ye n'an bɔra gɔngɔn teri an bɛ segin ka na kibaruya min kɛlen don ka diɲɛ labɔ nin waati in na min ye an yɛrɛ terikɛ n'o ye Baru Konare nka n'an m'a fɔ ko Maître Cheikh Umaru Konare aw t'a dɔn Fala ye n tɛ Segu ni ɲɔnɔ n'i ko Baru Konare i tilara koyi a bɛ dɔw la yɔrɔnin kelen a ko munna min ye irisiw ni sinuwaw ye Fala ye k'u tɛ se ka guerre bali ka Amérique labali a ka se k'a ka kɛlɛw kɛ Fala ye ko Amérique a bɛ wulikajɔ kɛ Fala ye
ka taa jamanaw u filenkolonci k'u da kolonci k'a sago kɛ k'a sɔrɔ a ka sira foyi tɛ ONU na a y'o kɛ Panama k'o kɛ Iraki k'o kɛ Libi k'o kɛ Iran ka Venezuela jamanakuntigi minɛ fala ye wa min ye Maître Cheikh Umar ye ko siga ka bɔ bɛɛ ye min na ko wa k'u bɛ se k'a kɛ hali don nataw la ko sabula ko se min b'u ye fanga min b'u la ko o dogolen tɛ ko ale ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min do fala ye ko hakilina damadɔ b'a la ko o b'a ka kuma sinsin k'ale ɲɛ tɛ fanga la bi politiki fanga la a ɲɛ tɛ sɔrɔ fanga la a ɲɛ tɛ sɔrɔsi fanga la min bɛ se ka États-Unis kundama bɔ bi ko tariku yɛrɛ la fala ye min ye États-Unis ye a bɔra nigisi nagasa la koyi kabini diɲɛ kɛlɛba laban banna ni nanzaralakaw de tun ka girin bɛɛ n'o ye Europe ye o kɔfɛ ale de nana sigi masagolo kan nka yan'o cɛ fala ye diɲɛ jamana caman y'u seko n'u damayira kɛ États-Unis k'ale de bɛ golokasigi la bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko Maître Cheikh Umar Konare ko ten k'o de la n'u ka wulikajɔw bɛ yen diɲɛ bɛnna ni sariya in kan diɲɛ ye nin kuma in de fɔ an ye nin fɔ Nations Unies na fala ye ko États-Unis b'a ka nafa de ɲini a b'a ka nafa waleyaw de kɛ o ka nɔgɔ a ma cogo o cogo o se n'o fɛ ko wa ko min bɛ États-Unis na fala ye n'i ko 100 u bɛ 200 d'i ma nka i k'i jija a ka bɔ a sira fɛ dɛ u t'i sɔsɔ u t'i tɛrɛmɛ wa yen fana fala ye Cheikh Umar Konare ko jaba ngoloka do dɛ n'i k'i bɛ se mobili bolo b'a fɔ ko tile filɛ papiye ko kuma t'a la i taara yan fɛ i ye sankolo minɛ i ye Sorbonne kunu Victor Hugo b'i kɔnɔ ye i ye dictionnaire grammaire bɛɛ olu ka sira t'o si la mobili filɛ tile filɛ sira filɛ nin ye o ko o kɛlen ne fala ye ko min bɛ Américain kunkolo la kabi diɲɛ bisimila ye u bɛ ka baara kɛ n'o de ye e bɛ se mun na yanni ka taa kɛ tubabukanba fɔ ni ɲɛ nin dɔ ye ɲɛ nin durusi ye o la Cheikh Umar Konare ko o de la Américain kɔni ka sira foyi tɛ maa si la koyi n'u wulila don min n'u ye min labɛn k'u b'o de kɛ ko wa fana k'u b'u ɲɛ tugu dɔw fana ta kan ka fala ye ko Irisi bɔra ka Ukraine fa sisan ko u ma kuma o la Faransi taara Libi k'a sago ye u ma kuma o la ko wa ko min ye nucléaire ko kuma min filɛ senna nin ye k'a farima de bɛ États-Unis yɛrɛ bolo ko ye fala ye k'o de maaw b'a dɔn k'a fɔ ko o de b'u bolo wa fana ko ni maa o maa y'a bɔ i yɛrɛ la Cheikh Umar Konare ko ten k'i b'o kɔrɔbɔ k'i b'o ta i nin gini kan dɛ ko kɔni k'u t'o dogo maa la u tɛ tamakiya o la k'o y'u ka bɛnkan de ye ko ale ɲɛ tɛ bi diɲɛ la diɲɛ kɔnɔna in na fanga bɛ maa min na i ka sɔrɔsi n'i ka minɛn n'i ka daraja n'i ka se n'i ka wulikajɔ n'i ka kari ko ka se ka États-Unis k'i bɛ taa kɛlɛ k'a fɛ fala ye k'a ka puissance nucléaire ni maa si ta tɛ kelen ye k'o de la ko États-Unis tɛ sɔn fiyewu min ye Ukraine ye a ka don OTAN kɔnɔ parce que ko Ukraine t'a mago ɲɛ a ɲɛci t'a ye a se ka foyi ɲɛ a ye a se ka fɛn tiɲɛ a ye wa n'a ɲɛna o ye Ukraine kungo ye n'a ma ɲɛ o ye Ukraine kungo ye a ko fana ko kelen fana de don fana Irisiw olu fana ni Chinois k'olu tɛna sɔn fiyewu u ni mɔgɔ ka bɛnkan tɛgɛnɔbila bɛnkan kɛ fala ye min b'a kɛ ni ko binni ka u ka wuli ka jɔ i ye i n'a fɔ u ka jamana ko Irisiw ni Chinois fana tɛna sɔn ma diɲɛ kɔnɔ k'o de la ko Iran o Cuba o Venezuela o bɛnkan tɛ u ni Irisiw cɛ k'a fɔ ko ni se kɛr'u ma k'u bɛ wuli k'u jɔ k'a fɔ ko kana maa min bin'u kan ko o se tɛ u ye wa fana ko ale bɛ min fana fɔ ka far'o kan ko sɔrɔsi bɛnkan mun bɛ jamanaw ni Irisiw ni ɲɔgɔn cɛ fala ye k'a dan ye marifa ni tɔnɔ ɲini ye han an ka di ye han n'o tɛ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko bɛnkan min an ye kelen ye ko woro n'a fɛrɛ ko maa t'o tɛgɛnɔbila ni maa cɛ dɛ ko sabula n'i y'o kɛ a bɛ daji ɲɔgɔn fɛ de ko ninnu ka sɔrɔ bɛ cogo min na bi k'u bɛ nin kana surunya États-Unis yɛrɛ la wulikajɔ la ko nka k'u ma dalen don fɔlɔ u ti fɛ k'a poyi de Maître Cheikh Umar Konare ko fɛn wɛrɛ bɛ ye fala ye ko maaw tɛ min kalama ko tɔɲɔgɔnya bɛ belebele ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko bɛnkan dogolen caman de bɛ ji jukɔrɔ belebele ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ko fɛn caman bɛ yen k'o de se ka fɔ k'o de la ko Chine farinyara cogo o cogo fala ye a tɛ se k'a fɔ ko k'a bɛ taa Venezuela bolola ni kɛlɛ ye nka min ni bin kɛra Venezuela ka fala ye Chine b'i ta lajɛ dugu ma a bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min degun tɛ s'a ma cogo min maa min taara bin Venezuela kan a b'a o n'o bɛ b'a la cogo min na Maître Cheikh Umar Konare ko ten a ko fana ko kelen de don Irisiw fana bolo ko k'a fɔ ko n teri ye Iran ye n teri ye Afghanistan ye ko bɛnkan min bɛ u bolo u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ Ukraine ko la ko ni maa min m'o dɔn
ni wila k'i jɔ k'i bɛ fili fala ko min ye Erdogan ye ani maa ti kɛlɛ ani maa ti diya bɛɛ bɛ sanni k'a fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ feere k'a fɛ marifa b'i bolo wa ko marifa fana tɛ dilan ten fala ye Cheikh Umaru ko k'an ɲɛ bɛ kɛlɛ minnu fana na nin ye k'o ye diɲɛ magobatigiw ka suguba de ye fala ye se bɛ minnu ye marifaw dilan ko hali n'u taara bi maa dɔ teri ka fala ye ni e bɛ minɛn dɔ san ale fɛ dibidibi la a b'a fɔ k'ala ka taa ni ye ala ka se di ma ale ka marifa ka ban ko wa ko min ye marifa feerelaw fana ye ko min bɛ senna bi fala ye k'u ka maramafɛn kɔrɔ fɛn fɛn bɛ u bolo u b'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a feere nin sugu ninnu de la Cheikh Umaru ko nin fɛn min filɛ senna nin ko ni ɲɔgɔn jago duman tɛ yen sabula minɛn fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ bɛ feere wa a ko diɲɛ kɔnɔ san 2024 fala ye sefa wari miliyari 679 maramafɛn o de dolari wari la o de sanna maramafɛnw na o de donna maramafɛnw na a ko wa ko foyi tɛ yen min ka di diɲɛ jamanabaw ye fala ye ko ka tɛmɛ balawu kan han ko ni balawu daminɛna tan u bɛ jateminɛ de kɛ fɔlɔ yan'u ka kuma ne bɛ taa n ta kɛ bɛnkan kuma ye u fɛ ne bɛ n ta kɛ ko wa k'a bɛɛ lajɛlen bɛ komi fɔlikɛlaw bɛ fɔli kɛ cogo min dunun kan ka yɛlɛ waati min file kan ka yɛlɛ waati min ko bɛɛ b'i sen da yɔrɔ dɔ maa si tɛ maa si ta sabula ko u belebele ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnnen n'u ka kow kan Cheikh Umaru ko k'ale bɛ min fɔ diɲɛ jujukɔrɔ baara minnu bɛ yen diɲɛ bɛnkan minnu bɛ yen n'olu tɛ fɔ ko o ye jamanaba disibaw ka kow de ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ san 10 san 20 hakili jagabɔ baaraw kɛ fala ye k'u sigi ka diɲɛ natɔ lajɛ ko olu de b'olu kow labɛn ko e m'a ye ko bana bɛ wuli ko bana fura tɛ sɔrɔ bana fura bɛ tila ka sɔrɔ ko o kumana ko ninnu bɛ k'u ka pharmacie n'u ka furaw dilan k'u b'o fili ji la wa ko ni fɛn min wulila k'anw t'a ɲini k'a faamu k'an hakili sigi k'an ka bɛrɛw lajɛ an yɛrɛ n'an ka fɛɛrɛw bɛ min ye ka kow kunbɛn k'u b'a fɔ dɔrɔn k'a ye nin kɛ k'an fana b'o kɛ fala ye k'o de la ko fura feerelaw o marafa feerelaw o diɲɛ fɛn giriman feerelaw o k'a bɛɛ lajɛlen ninnu de ye fala ye olu de ka bɛnkanw b'u bolo olu de b'u senda yɔrɔ dɔn nin ye karisa ka yɔrɔ ye ko a bɛ ku jɔnni na bi ka taa don sini ni ta nka ni ala y'an ci don o don k'u ka sɔrɔ n'u ka nafolo n'u ka fɛnw banna k'an k'an sigi ni jɔnya nataw ye dɛ nin ye maître Cheikh Umaru Konare ka kuma ye bi sɔgɔmada in na min ni a y'a ci an ma ko ale ka hakili jagabɔ munna Irisi ale ni Chine u tɛ se ka États-Unis bali ko la ko bɛnkan juru jannen don duguma ko sanfɛmaa tɛ se k'a ye an bɛ taa e fa fɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client fala ye an bɛ taa baro kɛlɛtigi ka kɛlɛdagaw kɔnɔna na fala ye min ye général de division Umaru Baru Jara ni ale ye kɛlɛdagatigi ye Mali kɔnɔ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée wuli ka jɔ kɛ nin kalo in tile 3
o tɛ tarata tɛmɛnen ye sawa fala ye wulikajɔ min sen fɛ maa dɔ bamanjɔlikɛbaa 2 olu nana leerekaw fɛ fala ye ka na misiw ta k'u bɛ taa n'u ye armée y'a 2 nɔbɔ fala ye k'u dasi k'u bɛɛ lajɛlen fa ka segin ni bagan ninnu bɛɛ lajɛlen ye min ye bamanjɔlikɛbaaw ye sa minɛn minnu minɛlu la o ye pistolet mitrailleuse 3 ye a n'a chargeur moto kelen ani taliki waliki armée o bɛɛ lajɛlen minɛ baro kɛlɛtigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili tigɛ fala ye wulikajɔw bɛ sen na yaasa armée ale bɛ se ka se sɔrɔ cogo min jamanakuntigi ale ye jɔyɔrɔ di maa min bɛna bila bi bɛn sɛbɛn na waleyali hukumu kɔnɔna na fala ye min ye mars kalo tile 2 ye jɛkulu min bɛna sigi n'a fɔ ma ko observatoire maa 30 o de taara ka bila a ko kunna a ɲɛma o dira an ka premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Usmane Isufu Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pinochet maa min ye o ka danga ye fala ye o ye général Modi Berete ale tun ye gendarmerie directeur kɔrɔ ye ale bilar'o la min ye sɛbɛn ye sa fala ye a b'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu sugandilen filɛ nin ye n'o ye observateur kura maaw ye ni Usmane Isufu y'a ɲɛma ye fala ye olu kan ka na sa sɛbɛn minnu sigira sen kan ka se ka olu lawaleyali baaraw daminɛ sigikafɔ minnu kɛra bɛn ni kelenya ɲini n'an ka jamana kɔnɔ Usmane Isufu k'ale yɛrɛ tun ye jɛkulu in baara bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka na se charte o sigili ma sen kan bɛnkan in fana kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko maa mafalen caman bɛ jɛkulu in kɔnɔna na i n'a fɔ Seni Mulayi ale ministre a kan ka jamana kɔnɔ an ka jamana cɛ siranabɔ ministre a y'o kɛ ministre min tun bɛ yen n'o tun ye ministre délégué ye Fatumata Seku Diko ale fana bɛ jɛkulu in kɔnɔna na fala ye diinɛtigiw tɔgɔ la sa Thierno Adi Cham n'o ye Darusalamaw ka Cham ye ale yɛrɛ bɛ ale ni maa mafalenw caman ale ni dugudentɔn maaw ka jɛkulu caman b'a kɔnɔna na sɛbɛn min sɔrɔlen filɛ nin fala ye k'o de bɛna bila min ye bɛnkan min kun sigira Algérikaw fɛ yen san 2015 n'a tɛgɛnɔ bilara Bamakɔ kɔnɔna na yan u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw kɛ sa cɛfɔ ni kanbɛn u bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi a ye sɛbɛn 2nan fana ta fala ye n'o ye ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ɲinan san min kɛlen don sa kalan ani seko ni dɔnko sa ye k'a daminɛ ɲinana ka taa bila san wɛrɛ la fala ye min ye maa 21 olu de taara sa ka se k'o baara kɛ an ka cɛkɔrɔba n'o ye Kaɲume Jean Bosco Konare fala ye ale taara ka kɛ o ɲɛmaa ye Asetu Fune Samake Migan o ye vice président ye jɛkulu in kɔnɔna fala ye olu fana sa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ anw ka tabiyaw an ka taabolo an ka kow kɛcogo olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na ka se ka maaninfinw kalan ka siniɲɛsigi denmisɛnninw dilan n'o ye maliden kura baara ye i n'a fɔ Asimi ko a y'a laɲini cogo min na fala ye k'o de bɛna sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye nin maa ninnu fɛ u ka baara ale kɔnɔna na a yɛrɛ sa ka wasa k'u kɔni sɛbɛn bɔra ka bɔ fala ye u kan ka baara kɛ sa yaasa seko ale ni kalanko k'olu don bɛrɛ la kalan yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di n'an ka tabiyaw ye u k'olu sɛbɛn bɔ ka se k'o di denmisɛnw ka se ka kalan kɛ o la jɛkuluba min bɛ sigi sen kan bɔlɔlɔ sira ni subahana mansinw na fala ye Mali ale bɛ o kɛnɛ kan ye anw yɛrɛ ka minisiri a n'an terikɛ n'o ye Alihamudu Agi Iliyani ye kunnafonidilaw ka minisiri fala ye ale bɛ o kɔnkɛrɛba in o kɛnɛ kan koyi min ye baaraw bɛ ka kɛ Espagnekaw fɛ Barcelone baara daminɛna mars kalo tile 2 a bɛ kuncɛ bi ye mars kalo tile 5 ye fala ye kɛnɛ in kan ye sa diɲɛ magobatigi maa kɔni bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ aw yɛrɛ ka kuma a bɛɛ lajɛlen ɲaaminen youtubeur baw minnu bɛ bi n'olu bɛ ka se ka fɛnw sigi sen kan nafa bɛ sɔrɔ o la cogo min Mali fana n'a taw taara han fala ye fɛɛrɛ min bɛ sen kan Mali yɛrɛ bolo i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔkun in a bɛ sigi anw fɛ yan min ye MRTP maaw ye fala ye olu bɛ kɛnɛ kan ye AGFO olu fana bɛ yen SMDT n'o y'an ka baarakɛlaw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ Alihamudu ka baara hukumu kɔnɔna fala ye u bɛ nin diɲɛ jɛrɛ jɛkuluba in sa a kɛkun ye mun ye aw ka ɲɔgɔn ye anw ye nin fɛɛrɛ kura in sɔrɔ hakilila kura jumɛn bɛ aw la hakili jagabɔ baara min bɛ kɛ senna bi bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko iya fala ye o bɛ se ka mun ni mun ɲɛ Alihamudu Agi Iliyani ale yɛrɛ kan ka laseli kɛ sabula Mali ale fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan ko sa a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ bɔlɔlɔ kan cogo di lateliyaliw ani an ka hakiliw bɛ se ka jagabɔ cogo min maa minnu y'olu k'o sigi sen kan kɔnkɛrɛba in n'o ye diɲɛ ka kɔnkɛrɛ in ye fala ye ale n'o denmisɛnnin fɛn fɛn y'o baara kan n'o bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn fɛ ani an ka baarakɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔ ko olu kunna an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔna na. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ ni sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. falai benge ko ni dameti mamina ki balo kunde de ko ko horon sontan ko jaka fari amedo conseil de ministre kono ka ira bela sala dala miye gouvernement ani premier ministre bela jere mi nyan soro la jamina kulubakaw fei kunu wota kara mars kalot le nani jamana kuntigi ale ka yamaria korna na nyebla sharia sebendo tara joro do dira mawma ministre ka barakelo ni barabolo dale da dono la minye nyebla sharia ko ta nasara la falai soro ministri ale ye sebenda mado ta ko sugulu ka nyebla sharia o yeto mi yani sente maukana sugu munu mesigi anfeya ani baraka sugu munu be ka anfeya kerengere ala hukumu ko na sa sharia folo min be no ka nga sigi senga sugu bulongo ta nasara la falai ka ke hijita ma no ye nyina hijita ye gouvernement aleni jakulu min benaka ze o groupement Ethiopian Airlines top 10 SRL ye falai sefa war milliard fla million kɛmɛ fila ni bi wolonwula min ye waa kɛmɛ ani waa mugan ani duuru ye o de bɛna don hijita wari la a sɔngɔ bɛɛ lajɛlen dafalen baara in kan ka kɛ kalo kelen o hukumu kɔnɔna na min ye ko in ye sa mali hijita la n'a bɛ fɔ o ma ko filière gouvernementale olu ka hijita ka se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min jamana ye musaka min bɔ ka di o ye nin ye fala ye wari in tɔ a bɛ dafa ni hijitalaw yɛrɛ ka musaka saralenw ye han jamana bɛ dɔ de di k'a dafa n'o ye pankuru tali ye ka taa n'u ye fala ye o mana bɔ yen aluseni sanu a ye ɲɛbila sariya wɛrɛ fana sigi sen kan ɲinansan musaka duncogo o ka fala ye a nana ye k'a fɔ sa ko min ye ɲinansan musaka ye sariyakisɛ min bɛ ale kofɔ sa o ye sariyakisɛ san 2025 fu 30 ale ni fila min ka bɛn utukalo ale tile 15 ma san 2025 o bɛ sigili kɛ sa ka kɛ ni musakaw ye n'o ye san musakaw ye nka ko ni ko gɛlɛnw bɛ fala ye ni jamana mago bɛ musaka la fo fɛrɛ ka sigi sen kan yanni musakaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kataw ye baara bɛ se ka daminɛ cogo di o la sa aluseni sanu ale ko min ye wasabulo maaw ye fala ye olu ladɔnniya la sa k'a jira k'a fɔ ko sariya sɛbɛn min kɔni bɛ bi a bɛ se ka yɛlɛma waati bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni juru ni tacogo ni wari yɛrɛ dayɛlɛ cogow ye o la sa ɲɛbila sariya sɛbɛn min filɛ nin ye o bɛ na yamaruyali kɛ sa yaasa min ye gouvernement ye ale ka se ka juru kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini ka fara musaka kan musaka min n'o kun bolonɔbilara ka ban ani ka gouvernement fana yamaruya a ka se ka wakande dayɛlɛ fala ye sefa wari miliyari 500 min bɛ bi ka se ka o fɔ san 2026 musaka kow la n'o kan ka kɛ ka dafali kɛ ka kɛ ni baaraba minnu bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔso jɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ se ka lawaleya cogoya min na min ye sanu ye ale ye o ɲɛbila sariya fɔ minisiri min bɛ yen n'o bɛ kiiri ko kunna an ka jamana kɔnɔ fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya fana ka fɔ ko ɲɛbila sariya fana b'ale fana bolo min bɛ tali kɛ maa la maa min sugandira n'o kan ka kɛ notaire ye an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn notariya f'i ka taa tɛmɛ conseil de ministre de fɛ i tɛ don ale la ten kun fɛ k'a fɔ ko n filɛ nin ye n ka notariya yɔrɔ dayɛlɛ o tɛ kɛ o la sa jamana ye sariya min sigi sen kan n'o tun ye ordonnance ye ordonnance min tun bɛ sen kan kabini décembre kalo tile 31 san 2023 san o bɛ mali yamaruya sa maaw kan ka don notariya baara la cogo min na a n'a kɛcogo ani ni maa bɔra a la fala ye maakɔrɔ bɛ se ka bila o nɔ na cogo min walima n'i b'a fɛ ka i ka notari bulon ta ka bɔ yan ka taa n'a ye jamana fan wɛrɛ fɛ o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ min fɔ o hukumu kɔnɔna na sa a yira sa k'a fɔ ko min ye ka kɛ ni notariw yɛrɛ ka sariya kɛnɛ min sigilen don sen kan min ye Joma Tarawele ye ni ale ye notari ye ale bɛna bila min ye Bakayi Sagara n'o fatura motikaw fɛ yen o nɔ na o sɛbɛn min ye Kasoge ale taara n'o ye mara kamabɔli minisiri général de brigade Isa Usman Kulubali fala ye ale fana ye ɲɛbila sariyaw sigi sen kan
jɛkulu min bɛ yen sisan n'an b'a fɔ ma ko ANCT marabolo ka yiriwali baaraw kɛli hukumu kɔnɔna na ale ka kuma fɔlɔ ye tali kɛ o la a nana ye k'a fɔ sa min bɛ o jɛkulu in sigi fala ye k'o ka musakako dan tigɛ o pɛrɛpɛrɛlatigɛ ka se ka o yɛlɛma o la sa min ye sariya in ye ale k'an ka yɛlɛma sabula ANCT yɛrɛ bi bolofara ni nɔnfɔ ni marabolo olu cayara min ye sɛbɛn ye sa sɛbɛn minnu fana bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na a ko k'o fana falen min ye ɲɛbila sariya sɛbɛn fana ye musakaw bɛ se ka baara kɛ o yɔrɔ in na cogo min na a ko k'o fana lajɛ min ye a ka laɲini 5nan ye sa o bɛ tali kɛ baarakɛla kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ bɛ ANCT kɔnɔna ye fala ye olu bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo di ani fana n'olu maa minnu bɛ yen n'olu ye tɔnjɛkulu ni baɲumankɛjɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min ye agence nationale d'investissement des collectivités ye fala ye ale sigira sen kan sa juillet kalo tile 7 san 2000 san a ka wulikajɔ kɛ kun ye mun ye ka musaka ta k'o ɲini ka di togodaw ma yaasa baarabaw bɛ se ka kɛ an ka togodaw n'an ka sigidaw la cogo min na yaasa min ye musaka fana ye k'o fana ɲini ka se ka baara kɛ a kɛ kun ye sa a ka se ka sinsin yiriwali baaraw yiriwali kuntalajan baaraw olu ka se ka kɛ marabolo kɔnɔna na min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana bɛ yen n'olu y'a ka bolofaraw ye fala ye olu sigili sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ko k'olu lajɛ nin waati in na a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na kimɛliw kɔfɛ fala ye ani baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a nana ye k'a fɔ sa ko min ye bolofara ninnu ye ale ni ANCT yɛrɛ ko k'a lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ nɛgɛmɔ o la sa degun minnu yera baara la o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka marabolo kɔnɔna fala ye k'olu fana ka kow ka lajɛ koyi n'an b'a fɔ ma ko association ni fondation baɲumankɛtɔnw k'olu bɛna na cogo min na ka na ni musaka ye ka n'a dasi an ka jamana na ko n'an ma ɲɛma jɔ k'an bɛ sɔn ka wari bayɛlɛmalen dun han dɔ bɛ taa bingali wari kɛ ka taa dɔrɔgu wari ta ka na n'a ye k'a bɛna na baɲumankɛya kɛ n'a ye an b'a ka wari sanuya k'a d'a ma k'a sɔrɔ bingalikɛla don o la sa minisiri ko sa sariyakisɛ min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ dɛmɛ ninnu ni fɛn ninnu kɛ sa k'a ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa an ka se ka ko dɔw ɲɛdɔn ale kɔni ye o sɛbɛnw di o la sa maa min kan ka na baara kɛ an fɛ yan i ni dantigɛ k'i ɲɛfɔ i bɛna mun ni mun kɛ i ka musaka bɛ kɛ cogo di a ka ɲɛdɔn o ka fisa i ka na dɔrɔn k'a kara kuru la ten a ka di n ye ne ye baɲumankɛtɔn ye ko na dabila tɔn minnu bɛ yen n'olu ye baɲumankɛtɔn ye fala ye olu fana sa lakɔlɔsili na kɛ u la ka kɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka musaka bɔyɔrɔw ye jamana kɔnɔna na dɔw bɛ yen n'olu nana dɔrɔn fala i b'a fɔ ko n bɛ taa segu u ti da segu ma dɛ u b'a fɔ k'u bɛ taa ne ka foro la o mun b'u ni ne cɛ k'i ka tɛmɛ gouvernement fɛ sisan a ka lajɛ ne ko k'e bɛ fɛ ka taa jibondo di n'o y'a sɔrɔ jibondo bɛ yen ka ban tiɲɛ don nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ sa nka ni a tɛ minnu bolo n'i taara n'a olu fana fɛ yen o na fisa olu fana ma dɛ o la sa sɛbɛn ninnu kɛ kun ye o ye yaasa ɲɛmajɔ ka k'a ko la k'a ko bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi kuma tɛ an ka marabolo olu kɔnɔna na bi degun min bɛ olu kan o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye Asa Bajalo ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya ɲɛbila sariya sɛbɛn na ɲɛbila sariya sɛbɛn bɛ sigili kɛ sa pipiw olu ka sigi cogo k'an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ala ma hinɛna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la an ka jamanakuntigi kɔrɔ fala ye ale tile de la u ye pipi in sigi sen kan min ye décembre kalo tile 27 san 2016 a ka kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye sɔrɔdasi minnu bɛ bi kɛlɛdagaw la fala ye u ka yatimɛw n'u ka falatɔw olu bɛ se ka ta ba la cogo min na ka se ka olu mago to k'a daminɛ den kɔni ma wolo ka b'a fala ye fo ka taa se a san 18 ma jamana na i jɔ ni a ye koyi baara in yɛrɛ nɔ fɔlɔ fɛ fala ye min ye denmisɛnnin 31 kun don nka nin kɔsa min ye denmisɛnnin 27 kun don nka nin kɔsa in na jama nana caya kɛlɛ bɛ senna cogo min na a nana caya ka caya wa nin waati laban in fana na sariyakisɛ in fala ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a fɔ sa ko k'a dayɛlɛ chauffeur ye koyi chauffeur minnu binna olu fana denw k'olu fana ka kɛ pipi de la nation ye sabula u binna kɛlɛdaga la denmisɛnnin 31 chauffeur denw ni parantiw denw fala ye minnu ye degun sɔrɔ ko k'olu tɔgɔ don sɛbɛn na fala ye o de taalen filɛ conseil de ministre la nin ye u bɛna ta mun bɛ k'u ye u bɛ furakɛ min ye sɛbɛn min bɛ yen n'u b'u lakodɔnni kɛ u bɛ di u ma u ka kalan fana sa k'a daminɛ duguma kalan na ka se camancɛ kalanso ma fala ye faso b'i jɔ ni o ye u ka musaka fɛn fɛn bɛ don kalanko kɔnɔna na sa bololabaarakɛla kalan fana na n'u b'a fɛ k'o kɛ jamana b'i jɔ ni o ye min ye sanayɛlɛ kalanso la ni mun sera ka yen sɔrɔ jamana fana bɛ bourse ta ka di o ma o hukumu kɔnɔna na jɔyɔrɔ ko ta na sira la conseil de ministre ale ye jɔyɔrɔ di kɛrɛnkɛrɛnnenya la primature la sa a bɛ fɔ min ma ko contentieux de l'État jamana ni maaw mana kari ɲɔgɔn na sariya bon ka fala ye maa min ye o directeur ye bi o kɛra Musa Kene Kojo ye ale ye magistrat ye
min ye minisiriso min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani jamana musaka ko ale ye directeur administratif et financier kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔkantaw ale olu dɔw sigi fala ye min ye Savane Salimata Bengali ye o taara n'o ye Salimata Bengali n'ale bɛ Sabanakaw ka sigi la ale kɔni taara sa ka kɛ directeur financier matériel ye ministère des affaires étrangères la n'o ye Jɔpu ka yɔrɔ ye directeur financier matériel n'o ye DFM ye fala ye ministère de l'urbanisme kɔnɔna na sa dugukoloko minisiriso fala ye o kɛra Ibrahim Sise ale inspecteur de économie ye directeur financier n'o ye DFM ye ka ɲɛsi Yuwaba ka minisiriso ma baganmara ni mɔni minisiri fala ye o kɛra colonel major Seydou Kulubali ye o la sa minisiriso min bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna ale fana ye jɔyɔrɔ di conseil technique dɔw ma colonel sapeur pompier Amadou Ibrahima Guindo bɛ o la min ye contrôleur général major de police Elhaji Youssouf Maïga bɛ o la inspecteur des services de sécurité o kɔnɔna fala ye contrôleur général major de police Chaka Sako ale bɛ o la minisiriso min bɛ jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fala ye Mali lasigidenso min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o olu lasigidenso ni diɲɛ magobatigiw ka baarakɛyɔrɔ min bɛ ale ka yɔrɔ la n'o o ye a fɔ ma sa ko directeur des organisations internationales o kɛra Matine Kulubali ye ale ye conseiller aux affaires étrangères ye secrétaire min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Mali lasigidenso la Egyptekaw fɛ yen o kɛra Drissa Bengali ale ye contrôleur de trésor ye minisiriso min bɛ kalanko kunna fala ye ale ka inspecteur général adjoint n'o ye kalan ta ye o kɛra Sori Dumbuya ye o ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana don inspecteur généraux fana éducation kɔnɔna na sa o kɛra Chadou Assimi Touré ye o fana ye ɲininikɛla ye école karamɔgɔ ye Musa Jabate ale fana ye école karamɔgɔ ye nka camancɛ kalanso ta ye ale ye Siratigi Sogoba o fana ye ɲininikɛla ye o fana ye karamɔgɔ ye min ye Bagara Sange Kulubali ale ye école karamɔgɔ ye ale fana ye ɲininikɛla ye Mamadou Ablaye Konare o ye école karamɔgɔ ye o fana ye ɲininikɛla ye Mamadou Samake o fana ye karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana don ninnu bɛna na kɛ sanayɛlɛ kalanso ye minisiriso min bɛ muso den ani du kunna fala ye ale ye maa ta sa k'o k'a ka chargé de mission ye o ye Absatou Atayɛri ye ko ale kɔni bɛ kanko olu matarafa kosɛbɛ minisiriw ka baara ni baarakɛlaw ni baara bolo minisiriso min bɛ an yɛrɛ ka minisiriso n'o ye kunnafonidi minisiriso ye fala ye ale ye maa ta sa maa min kɛra conseil technique ye o Boubacar Safune Jara ye o fana kɔfɛ sa an bɛ se k'a fɔ min ye minisiriw ka baara bolodali o hukumu kɔnɔna na sisan sa minisiri min bɛ ji ni kuran kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya fala ye ko ka kɛ ni Mali yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2023 ma a n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan san 2024 san 2033 ka kɛ ni wulikajɔ ye sa yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ bi gɛlɛya min bɛ jiko la an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni maaw ka degun ye fala ye ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ji baara kɛcogo ani ji sɔrɔ cogo ko k'a lajɛ ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dilan o la ka kɛ ni jamana yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ mun sigi taabolo 4 belebeleba o b'o ko hukumu kɔnɔna na a fɔlɔ ye mun ye bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sɔrɔ o ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Mali bɛɛ lajɛlen ye min ye yiriwaliw ni jitɔ yɔrɔw k'olu fana jateminɛ fala ye yɔrɔ minnu bɛ se ka dilan sa maaw bɛ ji sɔrɔ yɔrɔ minnu na min ye jamana fan bɛɛ lajɛlen bɛ fana ka bɛɛ lajɛlen lajɛ ji yɔrɔ minnu bɛ yen k'olu sɛgɛsɛgɛ k'olu fana dɔn min ye jamana yɛrɛ ka ji yɛrɛ bolofara baaraw fala ani sanuya bolofaraw ko k'olu fana don bɛrɛ la minisiri ko sa ko ni nin baara ninnu sera ka sigi sen kan jiko a ka ca Ala fɛ a bɛna nɔgɔya minisiri min bɛ sariya ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko ale tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min n'o ye jɛrɛ 61 ye n'o bɛ tali kɛ Nations Unies maaw ka bolofara la min bɛ jo sariya ko kunna baara in kɛra février kalo tile 23 ka taa se a tile 25 ma Genèvekaw fɛ Sisi min ye Kasoge k'a ye kuma ta kɛnɛ kan ye ka dantigɛli kɛ Mali yɛrɛ tɛ waleya minnu fɛ bi Mali bɛ ka fɛn minnu kɔn o ye k'a jira sa k'a fɔ Bamanci jɛkulu ni bingalikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jɛrɛ o jɛrɛ la olu bɛ fɛn adamadenyaw dangarili fɛn fɛn kɛ sa Mali ye o kɔn k'o bɔgɔrɔ dɔn k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye terroriste ka wari cɛjugu min fana bɛ o kɛlɛli fana a y'a jira sa k'a ka kuma fana kɔnɔna na a ye a bɛndɛgɛmɔ k'a bɛrɛbɛn ka tila k'a f'u ɲɛna fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na yaasa wolomasiri taba minnu bɛ AES la fala ye olu ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na a y'o fana kuma fɔ a y'a f'u fana ɲɛna k'a jira sa ko Mali yɛrɛ ale ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ n'o ye charte nationale pour la paix ye fala ye bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ale ni kan bɛ ye yaasa ka se k'a ka kɛlɛ min b'a ka jamana kɔnɔ ka se ka o ban sigi ka fɔ olu kɔfɛ a y'a jira sa ko min ye taali senfɛ Genèvekaw fɛ fala ye min ye
diɲɛ seleke naani ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ jo sariyaw lafasali baaraw kɛ n'o o bɛ angilɛw yɛrɛ tɔgɔla fala ye ani olu ka minisiri ye ɲɔgɔn ye min ye sudankaw ka minisiri min bɛ kiriko kunna n'o fana ye ɲɔgɔn ye minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale conseil minisiri ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'u tun bɛ jɛrɛla Wagadugukaw fɛ yen jɛrɛ min n'o ye tali kɛ AES ale jɔsen 3 kan jɔsen 3 in baara bɛ se ka kɛ cogo di ka jamana bɛɛ lajɛlen kɛ kumakan kelen ye n'o ye jamana 3 in ye bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔ minisiriw kɔni k'u ye ɲɛbila sariya sɛbɛn min dilan u ma maafalenw bɛɛ labɛnnen ye fɛ sa n'olu fana tun bɛ ɲɔgɔn ye la ye février kalo tile 24 na tile 25 ko olu y'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'o lajɛ u ka kuma ɲɔgɔnw kɔfɛ ka bɛnkan sigi sa k'a jira sa AES yɛrɛ ka wulikajɔ belebeleba 3 fala ye kuntilenna kelen taabolo kelen bɛnkan kelen ka baara kɛ yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min minisiri y'a jira sa k'u ka taali fana senfɛ u sen yera jɛrɛjɛmu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o kɛra barosigi ye AES yɛrɛ bɛ se ka lakɔlɔsili kɛ cogo min na yaasa jamanadenw maa wɛrɛ kana bɔ yɔrɔ wɛrɛ fɛ ka na i sen don AES jamanaw ka kow la fala ye ko barosigi in fana o kɛnɛ kan sa jamanadenw ni dugudenw caman ani lasigiden kɔrɔw caman tun b'o fana kɛnɛ kan Burukinakaw olu fɛ yen minisiri min bɛ dugukoloko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'olu tun ye baara belebeleba sigi sen kan baara min bɛ tali kɛ jamanadenw olu da dɔn ni baaraw la fala ye min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye sa ko a jaabi belebelebaw sa ko olu kɔni y'o fɛɛrɛw sigi sen kan direction nationale min sigilen don maaninfinw kunna ko o ye baara mun kɛ ka jaabi minnu di fala ye ko o kɔni bɛ tali kɛ sa san 2023 ka taa se san 2050 ma yaasa ka se k'a sigi sen kan jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sɔrɔ maaw jateli o ta k'o duurunan hukumu kɔnɔna na baara in kɛra san 2022 kɔnɔna na a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye yɛlɛmalibaw ye ka kɛ ni u ka laɲini ye o tun ye baara kuntigɛ ni min ye jamanaden cɛman n'a musoman ni si ka taa se maaw sigiyɔrɔ la sa ani maaw yɛrɛ bɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na ani fana ka kɛ ni malikura ɲɛtaa sira o sɛbɛn in ye ka bɛn san 2063 ma fala a n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan san 2024 san 2033 sa k'o ka hukumu kɔnɔna na sa olu ye jaabi min sɔrɔ fala ye ka bɛn ni san 2040 san ye min ye Mali jamana fala ye k'a bɛna na kɛ maa 39,4 o ka ca a e y'a mɛn de ko san 2040 Mali bɛ kɛ maa 39,4 o kɔfɛ ka se san 2050 ma an bɛ taa kɛ maa 51,7 ye an ka jamana kɔnɔ yan ko min ye an ka jamana ye an bɛ ka taa 20 de sigiyɔrɔw la kilomètre carré la ko min ye san 2025 ye ka taa se o kɔni o ta bɛna sɔn ka o de ta bɛ sɔn ka yɛlɛ dɔɔni o bɛ kɛ 42 ye mɔgɔw sigiyɔrɔ ko la wa an bɛ taa se san 2050 ma tuma min a bɛna kɛ 42 ye maanifin kilomètre carré la fala ye o jaabi min sɔrɔlen filɛ nin ye k'an bɛna cɔri han wa a bɛna taa sɔrɔ halisa an ka jamana kɔnɔna na denmisɛnnin minnu ma san 15 sɔrɔ olu de bɛ taa se sa 100 sira la 56 buruburu 6 fana ma min ye olu si se sa k'a daminɛ san 15 la ka taa se san 64 ma fala ye olu bɛna na kɛ 100 sira la 3 o tuma anw bɛ taa de bon ne bɔra nazeya la n kɛra pɛtipɛtini ye a e maa mɛn de fala ye a ninnu ka nin jate u ye nin bɔ min est ce que olu nana anw ɲininka fɔlɔ nka an fana ni banaw bɛ ɲɔgɔn na dɛ fala ye n'i bɛ ka naze i bɛ sɛgɛn dɔɔni ko k'a daminɛ san 15 ka se san 60 ma a fo ka taa se min ye san 65 ma fala ye k'olu kɔni bɛ olu bɛna dɔgɔya dɛ 100 sira la olu bɛ kɛ 3 buruburu 3 de ye bon personne naze fana ni nazera i bɛ sɛgɛn koyi u ko ko nin jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye ninnu bɛɛ kɛra u ka jɛkulu fɛ jɛkulu minnu sigilen don sa yaasa ka se ka kow la kɔlɔsi nin ye jateminɛw ye hakili jagabaw don maaw kan k'u hakili to mun na baara kan ka kɛ ni a ye jamana yɛrɛ fɛ don nataw kɔnɔna na sabula ni fɛɛrɛw sigira lakanako ta nasira fɛ jiko ta nasira fɛ kuranko ta nasira fɛ maaninfinw yɛrɛ k'i mago d'u la ka ɲɛ k'u la kɔlɔsi k'a bɛ se ka yɛlɛma fana sabula maaninfin jate dɔ fala ye minisiri min bɛ bagan mara ni jɛgɛmɔko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil de ministre ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ k'u ka jɛrɛ 18 na n'o bɛ tali kɛ misiw ka ko ka fala ye ka kɛ ni ɲinansan kɔnɔna ye misi feereba min bɛ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛna n'a sigi han k'a bɛ daminɛ mars kalo tile 11
ka taa bila marisikalo tile 20 na o b'a sɔrɔ sunkalo banna dɛ tile 20 t'an sɔrɔ sun na dɛ bari olu ko ko tile 11 ka taa bila marisikalo tile 20 na o kɔrɔ ni sunkalo banna misi o yɛrɛ tɛ misi yɛrɛ bɛna cogo u bɛ tunu ten n'o ko nin y'a ta ko segin n'a ye fala ye k'a kɛ kun ye ko minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye maa minnu bɛ jɛ ka tɔnɔw kɛ olu fana ka se ka bagan sɔrɔ ka se ka sogo sɔrɔ ka se ka baara kɛ ka se k'u ka o limanaw fɛ ko wa ko ɲinan ta bɛ misi tilaw ye hanfala ye sugu k'a kɛ kun ye k'o fana basigi dugubaw kɔnɔna na ni feere yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sɔrɔ jagoman filaw ale ni feere jugukɛlaw ka se ka dɔ bɔ olu la min ye jamanadenw ye sa olu fana ka se ka dɔn u ka musaka bɛ bɛn min ma ko bagan ta ko ni ala sɔnna a ma ko ɲinan ta fana bɛna kɛ bagan suguya 3 ye fala ye i n'a fɔ san tɔw la u b'a kɛ cogo min na min ye couleur ye k'u na dɔn o la sa u n'o kɛ u kamankun n'u disiw la maaw bɛ se k'o ye cogo min ko min ye baara in ye sa ni marisikalo tile 13 fala ye k'a kurumo k'ale bɛna kɛ lafiyabugu sabatɛrɛ na n'i taara ye yɛrɛ de i t'a ye minisiri b'a kɔ don misi ninnu bɛɛ bɛ tunu anw bɛ cérémonie ban i tɛ tila interview la i b'a sɔrɔ misiw ɔnzɔn fini i b'a fɔ maaw sigilen wa fulaw tɛ foyi sɔrɔ a la dɛ maaw bɛ nin ko kunna olu ka jugu fulaw ye dɛ olu yɛrɛ misi ka du de ni fulaw ye donc an b'a ɲini minisiri fɛ zeyi u ka lakɔlɔsili ka ba k'a ko la walima n'o y'a sɔrɔ misi minnu bɛna minisiri ɲina n'olu tɔnɔma dalen kun don ka ban u k'o fana fɔ an ye fala ye sabula o fana ye degun ye minisiri min bɛ kɛnɛya ni maanifinya kɔlɔsili kunna fala ye a ye conseil de ministre ladɔnniya sa ka kɛ ni bana cɛjugu in ye ko min ye zeyi kɔni k'a jiginna kosɛbɛ dɔ bɔra a la ka tɛmɛ ni kɔrɔlenw kan min ye Asa Bajɔlɛ colonel major médecin colonel major ale ye o laseli kɛ jamanakuntigi ko sa ko an bɛɛ lajɛlen ka tangalanw kɛ an taalan ye yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na maanifinya o tɛ se ka taa kɛnɛya kɔ fala ye nafolo fɔlɔ min bɛ yen n'i b'a sɔrɔ diɲɛlatigɛ la o ye kɛnɛya ye min ye conseil de ministre ye marisikalo tile 4 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye fala ye min ye ba fila bɛ musow ye olu bɛ labɛn na ka 8 mars o kunbɛn an kɔni bɛ labɛn na ka seli de kunbɛn min ye musow ye fala ye ba fila bɛ marabolo bɛɛ lajɛlen na sa olu farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka labɛn kɛ labɛn bɛ ka kɛ yen cogo min na min ye gundamdirekaw ye fala ye olu fana ko sa ko ɲinan 8 mars a tɛna na fɔ olu kɔ cogoya si la o la sa fɛɛrɛ minnu bɛ yen musojɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɔni sigilen don ka ko in kɔnɔ u ko ɲinan ta kɔni ko a ni sunkalo bɛnnen don ko nka ko bɛɛ n'a ta sa o kɔni n'a lajɛ u bɛ se ka fɛn minnu kɛ a kɔnɔna na kuma tɛ olu yɛrɛ direkaw fala ye gɛlɛyaba min b'olu da la k'o ye jiko gɛlɛya ye wa min ye 8 mars fini fana ye fala ye ko halisa k'a ma se dire sugu la han musow ko k'a lajɛ ko ka se n'a ye bankasikaw fɛ yen olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko 8 mars k'olu tɛ se k'a dabila o musow ko sunkalo n'a ta bɛɛ k'olu u bɛ taa 8 mars kɛ sɔgɔma wula fɛ u bɛ taa suntigɛ dumuniw tobi fala ye ko n'a mana kɛ min ye k'u bɛna na tribune sigi ka na sa u ka degun minnu bɛ yen ka n'o fɔ ɲɛmaaw ye u y'a yira sa ko 8 mars k'u bɛ fɛ sen in na kɔni k'a kɛ ɲɛnajɛ ye ɲɛnajɛ min na to ɲɛmaaw yɛrɛ b'a dɔn min ye bankasi musow ka degun ye ka se k'o dɔn cogo min na min ye maɲina ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ta bɔra a dɔgɔkɔrɔ sabula nka ba fila bɛ k'aw fɛ yen olu ko k'olu b'u ta kɛ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ kelen na u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni b'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko ni sunkalo tɛmɛna ni ala sɔnna ma maɲinakaw ko k'olu b'u ta kɛ ko sabula u b'a fɛ de k'a kɛ ɲɛnajɛ ye
ɲɛnajɛ min na i falen tewu dumuni na fala i bɛ na muso ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Ayisata Sakɔ ye n'a bɛ Kuyatelakaw ka sigi la ale kɔni ye nin kuma ɲɛfɔ studio Tamani maaw ye k'olu yɛrɛ ka jeliw yɛrɛ de ko k'a ko kɛ ten fala ye ko gintan tɛ se ka kɛ ko maaw t'u manger maa ko ye ka taa sɔrɔ ko yaasa a ka se ka ja u n'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o la sa ko min ye 8 mars ye laada don musow bolo ka se ka wulikajɔ kɛ k'u ka hakilinabaw fɔ u fana ko ko zen fala ye k'u fana bɛna ɲɛfɔli kɛ ɲɛmaaw ye degun min bɛ olu la u k'a lajɛ koyi dugukolo ko ka sɛnɛ kɛ ka lakana k'o sabati u ka denw ka kalanko ani min ye ba kɛrɛfɛlaw fala ye olu bɛ se ka labɛn cogo min na musow yɛrɛ ka hakɛw minnu bɛ yen olu yɛrɛ taa tubabukan fɔba in nɔfɛ koyi olu ka mago bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min k'u ka dayirimɛ sɔrɔ u ka sigidaw la o y'olu ta ye Yorodi Sahel fala ye korokaw fɛ yen min ye koro ye kalanso damadɔ kalanso kura 3 o dira olu ma min ye Guro Ana ye ale fɛ Guro Ana ye ekɔliso in fala ye bi ekɔliso tɛ dɛ min ye a mɛnna ye u y'a yira sa kɔni k'u ye kalanso ninnu kɔni dira n'o ye kalanso kura 3 in ye a dira kunasininko min ye mars kalo tile 3 san 2000 ale ni 26 u ka kalanso in yɛrɛ kɔnɔ n'o ye seconde cycle Guro Ana ye korokaw fɛ yen waleya in sa kɛnɛ kan kapu ɲɛmaa tun bɛ yen maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ maraboloko kunna dugukoloko la olu fana tun bɛ yen ACR maaw fana olu fana tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu yɛrɛ ye baara kan n'a kan ka di minnu ma bɛɛ lajɛlen tun bɛ maire ka ɲɛmaa dankan 4 na n'o ye Isaka Sɔnboro ye o fana tun bɛ kɛnɛ kan a ye bonyamasegi kɛ maaw ye maa minnu sera ka nin di u ma kuma tɛ nin waati in na u mago bɛ kilasiw la kosɛbɛ baara in bɛɛ lajɛlen sa fala ye commissariat des Nations Unies min bɛ maa minnu bɛ sigiyɔrɔ bila olu kama olu y'u dɛmɛ k'a kɛ sangaw fɛ yen baara ale waati ale ni kurantigɛ fala ye k'a kɛlen don degun ye sangaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ k'a lajɛ k'u bɛrɛ bɛn kuran sɔrɔcogo kura ma u ka dugu kɔnɔna na min ye san ye fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ o tun bɛ heure 19 sɔrɔ sisan k'a kɛra heure 10 ye kuran kɔni k'a bɛ ka kɛ zanni kelen ye wa dɔw yɛrɛ y'a yira sa k'a bɛ mars kalo tile 3 fala ye k'olu ta kɛra heure 6 de ye k'a bɔra 19 na sabula u ye ɲɛmaaw ɲininka edemaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ k'u jija cogo sugu bɛɛ la a kana tigɛ pewu sunkalo kɔnɔna kan ko tajiko don tajiko ko o de y'a gɛlɛya ye direkaw funankɛninw k'olu kalasa min ye gɛlɛya min bɛ musomaninw ni musow ka fala ye o ɲɛfɔli kɛra olu ɲɛna direkaw fɛ min ye npogotigini damadɔ ye olu wele ka kalan k'u kunna sa guwasosigi ale ni furuso yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ fɔ masa ko BVG ka se ka olu kalanko kuma k'olu ɲɛfɔ ɲɛna AMSS ale de ye jɛkulu sigi Kulukorokaw fɛ yen ko da dumunifɛnw fala ye a bɛ ka dɛsɛ wa sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ fana sunkalo dun b'a 12 fili la dɛ a yirala sa k'a fɔ Kulukorokaw fɛ yen bi suntigɛ kɔni kuma dɔ la a ko ka gɛlɛ dɔw ma kosɛbɛ fala ye k'a sababuya kɛ musakako ye n'o y'a sɔrɔ ntomi fɔlɔ maaw tun b'o sɔrɔ dɔrɔmɛ 10 o taari yɛrɛ sɔrɔ bi na détail fala ye o bɛ dɔrɔmɛ 200 ani dɔrɔmɛ 20 na yɔrɔ dɔw la min ye lemurukumuni kelen ye hanfala ye ale bɛ taa se 40 ani 100 ma yɔrɔ dɔw la o ye a détail ye dabileni o bɔra 240 na 250 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 300 la k'o fana sɔngɔ gɛlɛyara min ye balo yɛrɛ kɔni Kulukorokaw fɛ 20 ɲɔgɔnko o de farala bɛɛ lajɛlen kan ɲɛmaku kɔni k'o ti ka ye yɛrɛ kuma tɛ k'i bɛ t'o san o la sa gɛlɛya min bɛ u la nin waati na o y'o de fɔ nka ɲɛmakutigiw fala ye u ko de ko ɲɛmaku de ko tumu fɛn sugu dɔw de donna a la sabula ji kɛra k'a fa a tiɲɛna o de nana ni nin gɛlɛya ninnu ye nka ale fana bɛ Kulukorokaw fana fɛ yen 600 700 a kilo o y'o de ye min ye gɛlɛya ye ko a bɛ u kan kosɛbɛ da dumuniko la Bafulabekaw fɛ yen fala ye min ye musow ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ sun na tile b'u kan nka o bɛɛ la u ka forobaaraw u m'olu bila dɛ Jaji Farakaw olu ka forobaara yɔrɔ min bɛ yen n'o ye malo sɛnɛ yɔrɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka baara kɛ hali n'o y'a sɔrɔ sa samiya min ye contre saison ye fala ye o de daminɛnen don olu fɛ nin waati in na sa janvier kalo in kɔnɔna na u y'a yira sa kɔni k'u ye pépinière kɛ nka sunkalo ko nana sɔrɔ nin ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sen na o la sa u bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan musow kɔni bɛ ka taa baara kɛ yanni ka tila ka taa suntigɛ baaraw kɛ denmisɛnninw fana bɛ yen olu fana bɛ ka u dɛmɛ baara in kɔnɔna na sunkalo n'a ta bɛ a n'a degun bɛɛ lajɛlen u kɔni bɛ k'u cɛsiri u ka baara ka se ka kɛ u ka sigida kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula contre saison fana n'a waati dɔ fala n'o fana tɛmɛna tile bɛ bɔ min ye balo ye a b'a tiɲɛ n'an bɔr'o la an bɛ taa anw yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ